kɛmɛ de ne tɔgɔ ye madame Goro Aminata Goro ne yɛrɛ ɲininikɛla de ne bɛ baara kɛ Institut d'économie rurale la bon komi an nana foire in na mangoro suguya min b'an bolo a ka ca ni mangoro suguya 50 ye an nana ni mun ye n'o tɛ min yɛrɛ b'an yɛrɛ bolo kɔrɔ yen nɔ baara yɔrɔ yɛrɛ la o ye mangoro suguya 100 de ye donc mangoro suguya 100 in a bɛɛ dɔnnen tɛ minnu dɔnnen don donc an nana n'olu de ye pour que au moins minnu ma kodɔn fana u k'o fana kodɔn parce que fɛn fɛn min nana olu kodɔnnen don presque donc min ma kodɔn o de caman bɛ yen nɔ fana min ma se ka ban comme a bɛɛ tɛ se ka na donc an nana dama dama ye pour que au moins mɔgɔw k'a kodɔn bon kɛnti nana mɔgɔw b'a dɔn an nana ni Valencia ye an nana ni Simiti ye an nana ni Palmer ye an nana ni Cécile ye an nana ni Victoria ye an nana ni José ye an nana ni Springfield ye donc nin bɛɛ ye mangoro min do donc vraiment a ka ca a tɛ sans variété de don mangoro yɛrɛ nana cogo min na n k'o ɲɛfɔ parce que mangoro in an ma nana ye mangoro in nana tubabuw yɛrɛ de bolo donc o y'a sɔrɔ indépendance tile donc tubabuw de filɛ ka nana ka na ni intégration kɛ bon intégration in tɛ dɔwɛrɛ ye o y'a ye mangoro suguya camanba de u nana n'o de ye pour que ka n'a turu an ka dugukolo kan quoi donc o mangoro suguya caman min filɛ nin ye tubabuw nana ni fɛn minnu ye ka an ka a kodɔn surtout n'a bɛ se ka bɛn an ka dugukolo ma a dɔw bɔra Philippines dɔw bɔra Inde dɔw bɔra Chine dɔw bɔra Australie dɔw bɔra Amérique donc olu mangoro minnu filɛ nin ye dɛ donc u y'a ye bon a dugukolo min filɛ nin ye fɛn min ye Chine dugukolo ye o bɛ sɔrɔ o dugukolo in an fɛ yan min ye Philippines ta ye o bɛ sɔrɔ an ka dugukolo la donc min ye Indien ta ye o bɛ sɔrɔ an ka dugukolo la Américain dugukolo b'an bolo yan donc olu mangoro variété ninnu bɛɛ de nana pour que au moins u ka se ka tɔgɔ di mangoro ninnu installer donc mangoro ninnu bɛ installer la nin cogoya na tan. Ne ye madame Sali Safiatou Sangare anw ka cakɛda ye Mali cikɛyɔrɔ IER Institut d'économie rurale donc anw nana yan ka mangoro suguya camanw ko n'o de yira kɛnɛ kan yan ka mangoro bɛ furakɛ cogo min na ko n'o de yira kɛnɛ kan ka mangoro bɛ bayɛlɛma cogo min na ko n'o de yira kɛnɛ kan parce que o bɛɛ de bɛ taa kalan anw fɛ yen ka sɔrɔ ka t'o cari kɛnɛ ma mangoro bɛ bayɛlɛma ka kɛ fɛn suguya caman ye a caman dɔ filɛ an ka sandi kɔrɔ a jilamaw bɛ yen nɔ hali mangoro cakiri a bɛ yen a mangoro jalanw bɛ yen nɔ a n'a suguya caman. Ne tɔgɔ Ali Tolo an bɛ ka Top Phyto de représenter yan nɔ et Top Phyto ye société min bɛ produit de phytosanitaire a b'o de distribuer Mali kɔnɔ bamanankan na a bɛ i n'a fɔ bagaji ninnu